Moro namu ini sawa marhaba mantarasite alhamdulillah tabarakallah debadu bashtu law bifu biye juma awo biye bato do kosibe ambe do ke nantara bato ke ala ka bemne inshallah nantara do ke awo ala ka bemne inshallah moro ala ka jamana bati amin ala ka jamana bati amin ala ka jamana bati amin ala ka jamana don ala ka ngambe amin ya rabbi ambe fenfe nyin ni nyumando ala ka dama inshallah ala ka ankisi ka andanga inshallah bi nego krafe abe mami mbolo oye o gado kamale kolositigi kosibe makenzi makanaki awo no bora Yorobo omen yorogan mo yorogan simta wala shin otia chinodo dodo la be magari farda dodo la be kera fati dodo la singa ke yorobo yoroganga muro mi sedno marketa ale be réalisation amba foka wala man don mi l'enfant de kita ambe Mamadou Z Traoré amba foka wala man don ale be difula kuyate awaketa ka mo bismillah jamadu ku kumbo kefa ka angolo si nyama so amu foku wala man don mi daki yere idenge ani ibam keji do marka chendo sagaru fomba muro awakado no boray ambe fulla se marketing mama mandaw kata se tamburama jati ma yere ni sogoma marhaba mantorosite ambe alatan gurum ne benga kene bastala ande sani kasa nogo dugara ba me Bamako ibaye kafo ni somiya sira ambe fenwere ye ikado kafo mi ni chikala ukata bulo tikilenye al ni chitike Bamako ya nogo jugu koni dashilebi ya no fe mi ikado nogoy ale debike ka faba fati foka sigi gelea maubulo awa sogodogo ya hakila kunuka anga ikado hakito ni ngoi na kasabuke munye ni somiya sira malila ereka fola chikala ulu ni dungo wati yoye unisoja tuma yoye sabo uluka wati uluka tuma selenye o wati kelena o ye ikado martaba ani binga wule Bamako kabulo ka sabuke samnya wati ni sanyi kise ko teu kaba okuma Bamako ka ani jini nogo de binyona fe mi ka do ka fon nogo jugu de dasile do fa bela jelefe anga taga sigi siraw olu mato mi nyi ka do jibuli siraw yeko kanibo olu ko ni mato nogo fe anga dogo fi otiso ani ka do sigida nyana mamba do be no na fulu mugo re dasile do sigida mununa olu lamunu iba soro ka fo ika do nogo jugu be oro no bela jelena o fe mi ka do ka fo ni la hala min fle ma chaman be olu bu yere nyininga sanga ani wati ka foko minyi ka do Bamako ko na to flana na ke danga to yayi abana Bamako to flana ko mi nyininga ke danga to yayi no to ya onde sani otmana ko ma do bu yere nyininga ola nanti se ko to flana wele Bamako la tisa fe mi ka do ka fo somiya wati ale ni ka do no jugu ko de be an fe ya jango nyama ko somiya wati ko yala ko oye nyama ka do no jugu wati jago yala wa ayi nga femi ka do sanwosa police engele don sengele jizo nko debe ika do sena jizo be jamana ika do afanjama mautigiro abu toro usigiro la abe tieni do kun ni werebe to Allah oye sanwosa nye jizo ko mona wule ni kololo nun debe mausoro okmana kibaye ka fo ko sigida chama mbe do jizo nko kololo bo soro mali re fanjama nga Bamakota ko do lente mashila awa sogodogo nyumana akoko ika do aunga jiboli siraw ko nyama debike ko fatete obeke gida fo nyama mbo mine okumana ko fe mi ka do be jika tali anaka woyoli no yala ko bo geleya obe koronga do anga wala hala mi vleni kibaye ka fo ko fe mi o ko e kenya tigila mo nulu ko ku be kuma ka wa fo ko wati fana ye banajugu sabuye ka sabuke munye fenyena ma bichaya ni fenyena ma chayara olu fana be bana wala se adama deuma suma yabse ga fo ola yuge kono boli ko ka tase kumvlani nduma ko ni mbebe ga soro somiya watu la ka sabuke nogo anonawi o ko minye besa yayi Bamako duguba kono ya no faaba kono ko ko ngele do kuma ye sawosa ibaye ka fo kuma sola ani jabaranunga ma nyema ube ikado afoko kono ye labe sabel sabati jiko obsega so ke fen sabati le chugomina ma jizo ko kana mautoro ku ye fereni dabali besigi senga o kono mi fo sawosa somiya nyebla langa yeke jo somiya kase ni somiya sera ka ba yusu ibaye
ye k'a fɔ k'u b'a fɔ k'u ye i k'a dɔn wulikajɔ min kɛ i t'o nɔ ye koyi lahalaw i b'o ye o cogo kɔrɔ la min ye ɲamanko ye ayiwa min ye jiboli siraw olu tɛmɛ ni gɛlɛya ye ji fɛ k'o fana bɛɛ lajɛlen i b'o ye o cogo kelen na san o san fɔli sen kelen dɔn sen kelen o kumana ko min ye sigida maa ɲɛmaw ye n'i y'olu ɲininka n'o ye ko responsable communaux n'i y'olu ɲininka olu b'a fɔ ko ɲamanko in fanba ko ye adamadenw yɛrɛ nɔ ye koyi k'anw minnu b'an ka sigidaw la k'an yɛrɛ de y'an ka sigida nɔgɔbaw ye k'anw yɛrɛ de bɛ ɲama jiboli sira ninnu fa ɲama na ten tetew hali an ka taa ka sigi sirabaw n'i ye ɲama y'a kan a ma taa a yɛrɛ ma ko maaninfinw de b'a bɔ a kan o ye i k'a dɔn sigida maa ɲɛma dɔw ka kuma ye ko jama yɛrɛ de nɔ bɛ a ka sigida nɔgɔli la ani k'a dɔn maaw yɛrɛ ka i k'a dɔn lagosibaliya ani k'a dɔn dɔw ka i k'a dɔn bololatigɛlenya ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ an ka taabolow la nin bɛɛ b'an ka sigida gɛlɛyaw la o kumana k'i b'a ye k'a fɔ k'a y'an ka sigidaw jiboli siraw u y'o yɛlɛma ka kɛ ɲamanbɔn minɛn ye o tɛmɛnen kɔ fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ jizo ko mana daminɛ o kumana ni ji ma taa yɔrɔ sɔrɔ wajibi a bɛ taa sira ɲini a yɛrɛ la o kumana ko jizo ko mana daminɛ jango ni sanba nana don o don yanni maaw ka nisɔndiya u bi jɔyɔrɔ de o kumana k'u ye k'a dɔn maa ɲɛmaa dɔ ɲininka sigidaba 6nan kɔnɔ komini 6 kɔnɔ bamakɔ faaba la yan n'o ye Eli dɔ ye ale ɲininkale ale ko fɛn min ye k'a dɔn nin ko ye ko maaw b'a ta k'a da maa ɲɛmaw kun ko dugudenw yɛrɛ de sen b'a la koyi anw yɛrɛ de nɔ don k'an kana bɛɛ da maa ɲɛmaw kun maa ɲɛmaw ko olu ka baara bɛ yen nka dugudenw yɛrɛ fana ka kɛta bɛ yen ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔn jamanaden kelen kelen bɛɛ kan k'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛmaa ye maa ɲɛmaw bɛ baara min kɛ jamanadenw mana u fanga fara olu ta kan k'o de b'a to a ko bɛ ɲɛ sɔrɔ o de b'a to an bɛ kisi nɔgɔjugu ni jizonko ninnu kɔlɔlɔ ma nka bɛɛ lajɛlen kan k'i fanga fara maa ɲɛmaw ta kan a man ka kɛ ko maa ɲɛmaw kelen bɛ don bɛɛ kelen kelen de ye i k'a dɔn i ka maa ɲɛmaa ye bɛsɛya ɲinini ani sigida saniyali la ni bɛɛ lajɛlen y'i jeniyɔrɔ fin bɛɛ y'i ka bulonda fura sigida tɛna jɛ wa ni bɛɛ y'i jeniyɔrɔ fin o kumana jizonko a kɔlɔlɔ tɛna taa k'an to wa ko maa kelen kelen bɛɛ kan ka bɛsɛya kɛ i sigiɲɔgɔn ye i ka sigida la ka saniya k'o kɛ i taabolo ye sanga ni waati ani i ka kɛta bɛɛ lajɛlen na ɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye ladilikan ye ka ɲɛsin jamana sigida yɛrɛ maaw fana ma o kumana ko min ye i k'a dɔn bamakɔ ye ko yan'a ka kɛ manamani a nɔkɔrɔ la o ɲɛnafin bɛ maa minnu na k'olu na dɔ kɛ sigi la dɛ o y'anw ye manamani anw de y'a ye anw ye a dɔ ye anw y'a dɔ ye hali n'an m'a bɛ ye an nana an yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko ville coquette la ville coquette ko bamakɔ ka sigi manamaniya la aw wa sogodogo ɲuman k'o kɔni ye sogo ye maa minnu sigilen don sogo kɔnɔ o sogo i k'a dɔn wuli man di k'a sabu kɛ sɔmiya mana se i b'a ye k'a fɔ o hakilina bɛ maa minnu na u bɛ ɲinɛ a kɔ k'a sabu kɛ nɔgɔjugu ani k'a dɔn k'a fɔ jizonko ye aw wa sogodogo ka nɔbila sɛbɛn nin ye anw y'a bɔ n'i ka tɛ de renouveau kɔnɔ u ka bidon boli baba barika dɔnkili ko n'i taara Bamako wallahi Bamako ɲare la Bamako ɲare la i ka seriye kan sama fini fini Malik Ngariza tashi la kunuvi nezari Bamako ɲare la ka fɔ seriye ka kan sama fini na cɛ dɔnkili bɛ koyi wa kɔrɔ de kun don wallahi ni ne miro la ka tila ka société jamu Jean Pitar i bɛ ka taasiw la kunun ndesani o bɛ ka taasiw o y'a sɔrɔ Bamakɔ ka di Bamakɔ jɛlen an tɛ nin sugu dɔn o n'i y'a bisi a tulu bi bɔ bi i b'a don kolon kɔnɔ k'a baro ka tila k'a mɔsi tulu si sɔrɔ a la ka sabu kɛ an yɛrɛw ye o y'a sɔrɔ n'i ko les ambassadeurs du motel i bɛ Arɛban fɔ i bɛ message fɔ madame Samakɛ n'a ka cɛdenw don n'a ka cɛdenw anw n'olu tun bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka tila ka lasmara bien a ndesani wa a y'a sɔrɔ fɔlikɛ jɛkulu bɛɛ marabolo bɛɛ la sigida bɛɛ musique orchestre n'o tɛ n'i panci warabande kati yɛrɛ kunna i b'a bila min n'a bɛ tariku la Numuyakolo ma siya tɛ sanfɛ ndesani o y'a tɛ kɔrɔbɔla o ma bi ta ye tasilakunu ye an ka taa fɛ an kana dabila dɛ an bɛ mɔgɔw tasilakunu Bamakɔ tun bɛ cogo min wallahi an tɛ nin dɔn wariko tɛ ko ye bɛɛ ko ko n yɛrɛ an bɛ kalan kɛ wa an bɛ sigida fɛ an b'an faso fɛ wa sonyali kun tɛ yan sonyali kun tɛ yen n'a fɔra ko yɔrɔ larawelaw ni service d'hygiène bɛ na don min na a maaw b'u ka daw yɛlɛ ka taa n'u yɛrɛ baara yɔrɔw la musow bɛ taa sugu la u bɛna so pɔnpe ka da bolo la tugun ka taa n'u yɛrɛ u bɛ sigidaw pɔnpe ka taa n'a ye maa si tɛ se maa ka fɛn ma i b'i ka nɛgɛsoni sɛmɛ jiri la ka t'i kungo ɲɛnabɔ ka segin ka na maa t'a ta i b'i ka moto ni sɛmɛ sɔgɔlanin dɔ tun bɛ yen nɔ ko antivol i bɛ sin k'o don i sin ka antivol don a la ten ka taa n'a yɛrɛ k'a sɔrɔ hali n'i ye marito kɛ k'o ci a kuncɛ la o bɛ dayɛlɛ nin bɛɛ y'a sɔrɔ foyi tɛ foyi o y'a sɔrɔ foyi tɛ foyi
cɛ an ka taa gabi Allah wa i ko di dalen dɔ bɛ i ka so kɔnɔ i ka moto sɔgɔlen mobili kuturu bi ta kuma bɛ nɛgɛso yɔrɔ nɛgɛso tɛ yɔrɔ ko plan ninnu ka génération olu fana b'anw ka ɲɛ kojugu bon olu ye grand frère kɔrɔbaw de ladege olu ye grand frère kɔrɔbaw de ye olu yɛrɛ de ye Bamakɔ manamaya yɛrɛ diabɔ wallahi cɛ o y'a sɔrɔ non o y'a sɔrɔ James Brown bɛ ninnu ni sex machine ninnu ni bon Wilson Pickett ninnu kɔrɔ Ibrahima Haidara ninnu ninnu de ye a waatiw ye i ye Gunter Sachs bila min si Solomani si Ali Kɛmɛso bi min Ali Kɛmɛso an kɔrɔkɛ a ɲɛnafin banna ayiwa Moro n'ale kun y'i labɛn i kun b'a tɛmɛtɔ lajɛ de Jagɛr ni fɛnw bɛɛ ko n ko Ala ka Salver waati la ni Ali Kɛmɛso bɛ bɔ a ka da fɛ i b'a sɔrɔ maaw de tonnen don immeuble Soso wallahi immeuble Soso la o y'a sɔrɔ Salver ka di Ala k'an kunna ja Moro an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni o ka kɛ dɛ je ye communiste sumaw olu ye lajɛ kɛ Moro e kumana bɛsɛya kan e kumana awɔ k'a dɔn hali bi an ka sigidaw bɛ nɔgɔ cogo min na Moro awɔ k'a dɔn min ye coordination des intervenants la secteur de l'assainissement et de la protection de l'environnement min ye SISAP communiste la Moro olu ye kunnafoni di kɛ nin kɛra arabadon min ye juin kalo tile 22 san 2022 Moro awɔ k'a dɔn min ye olu jabala yɛrɛ a filɛ ni Zerni saniya Moro awɔ k'a dɔn lajɛ kɔnɔna na sa ninnu kɔni ye awɔ k'a dɔn welewelema da sugu bɛɛ lajɛlen kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ min ye SISAP commune 6 Moro awɔ k'a dɔn u ka président Bahamadu Sisoko Moro ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye a kɛnɛ kan ye maa caman kun bɛ yen ani sigida maaw awɔ k'a dɔn min ye dusukasi min b'u kan bi Moro ani tɔɔrɔ min b'u kan bi dɔwɛrɛ tɛ Moro awɔ k'a dɔn min ye ɲaman kan ka bɔ yɔrɔ min n'a ye ɲaman kabari ɲɔgɔn kan n'a ye ɲamanw ye a bɛ t'u bɔ yɔrɔ min na o labɛn ma sabati o k'o de labɛn ma sabati mɔgɔ bɛna ɲamancɛyɔrɔ kɛ bɔgɔ camancɛ la e ka Mɛnɛkura ta in lajɛ san 20 ka kɔ biɲa an ka baaraw daminɛ waatiw la i sɔn ɲɛɲɛna an ye ni kangariw da Bamakɔ ye duguba farida nka a sigibaw ma duguba kɔnɔmaya farida fɔlɔ o ye kelen ye n ko u bɛ ka Bamakɔ ɲamanko kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛ n ko don dɔ bɛna bɔ yɔrɔ ko bɛ maaw kamana guwa sabu yɔrɔ bɛ ka fa kɛnɛw bɛ ka fa ka taa a tun bɛ bɔ yɔrɔ fɛn fɛn o bɛɛ dira maaw ma o bɛɛ kɛra sigiyɔrɔ ye o tuma an b'a ɲɔgɔn an kun ka yaala wa a bayɛlɛma yɔrɔ tɛ yen wallahi ni bayɛlɛma yɔrɔ kun dilanlen don ɲaman t'an tɔɔrɔ ka se nin ma wali ni maa min ko i b'o dilan a martaba ka ca an ka taa Moro GIE kɔni awɔ olu y'a jira k'a fɔ awɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye Bamakɔ jateminɛ bi Moro awɔ i ma taa yɔrɔ yɔrɔ n'i kɔni y'i dayɛlɛ n'i ma kunnaja awɔ k'a dɔn ni soso ma di da i b'a kunu dimɔgɔ bi don i da k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ a sababu ye awɔ nɔgɔ ye Moro bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i bɔra ni kuma min ye bi mɔgɔ bilama ka taa fara kati kan Moro tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ k'a dɔn so bɛ ka jɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ e ko kati yɛrɛ ma Bamakɔ dun wa kati donna Bamakɔ la Bamakɔ donna kati la Bamakɔ donna Kulukɔrɔ la Kulukɔrɔ donna Bamakɔ a filɛ nin ye dɛ ale Bamakɔ donna Segu la kaban Moro don o don min ye faaba kɔnɔ denw ye Bamakɔ sigibaw an bɛ tɔni 1000 ani 200 ɲɔgɔn na an b'o de kɛ nɔgɔ la la hawla wa a nɔgɔ fanba a bɛ commune D de kɔnɔ sabu quartier dɔw bɛ yen olu ye sunɔgɔyɔrɔ de quartier dortoirs baara tɛ yen dugu mana jɛ anw bɛɛ de bɛ bɔ yen ka faaba sɛgɛrɛ camancɛ quartier commercial a nɔgɔba in bɛɛ de bɛ kan an bɛ taa bɛɛ to yen ka tila ka segin ka taa an ka quartier dortoirs la Moro min ye nin dan dama wale min filɛ nin ye ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye hali bi i bɛ k'a fɔ awɔ min ye fɛn min bɛ yen ni o kan ka kɛ ɲamanw ka kamari yɔrɔ min Moro ko yalima awɔ k'a dɔn n'u ma lajɛ k'a lajɛ awɔ k'a dɔn ka dépôt dɔ d'u ma u bɛ se k'u ka ɲaman bɔ yɔrɔ min Moro awɔ e ko a laban dépôt de transit ye u tɛna taa nɔgɔw to baara gɛlɛyara dɛ sabu an bɛ taa n'a ye Manden commune na olu fana ko k'olu ka kɛnɛw fara Bamakɔkaw ka yɔrɔ to non an ka fɛn Kulukɔrɔ sira la ko yɔrɔ dɔ dilanna ye ko ɲaman bɛ taa ye ko k'a bayɛlɛma ye Numubugu yɔrɔ jumɛn o sera ka ɲɛ sɔrɔ wa a ye ɲɛ sɔrɔ
o bayle ma yoro jora bayle ma ro ma jo na ma bayle ma bita no to Ousmane Koné aha ale ministre de la santé la awo a tara environnement na aha aka environnement teme pop ma wa soro markacha numbe na be barake no awo muro lu enu mugu ka dla kera ko bay wala sa nyamom ta boyoro mne o tunganga ke ko sawatile ka ta fe ka ke yoro bela kaza ni ministre do na no doke do fana ka nga doke ama fogo jamana e fofo nyongo yo awo continuité muro mi isheyewe wolu korgo ko awakado nyama boyoro tu bolo muro lu ko sugo bela jeleke minyo ye awa sebenge ka ci ministre ma ka sebenge akanga ta yoromi wala sa ubsika dépôt de transit do nyunu ye muro awakado ko ni mugo tunu ka mino nogo bo uka dala mi ba madu si sogo ye siribe ye muro ale ya jira ka fo awa minye kuna sebemi lu ya ci ministre ma bi awakado sabe majabi bro awakado ningo embedo fa mi ngono akunte dorere mi awakado mogo kajeya mogo teka jeya chukoshila ni mino nogo mafaranywanga ni nogo faralanywanga bro awa akache ninga tu awa yorodola konga o lettre bina ka bi silence radio wali dinga labo mi mesena dinga bi bo ka to dinga dala ni no fama nu ta yoro mo bulaga segi nu fama nu bo ro ma sabu atiche abana o umache ubu bo ro dala ubu mu ngono utijiga kuno tuma abana o de funa ya ta bulu doy moro gwado muso do pana no madam Sissoco Salimata Jara na le présidente GIE des Zerni moro awkado nyere la ale kono go koni ngoni ngane amena asabe ko mena abisa ndambo olu ko mbe ka ko sugu bela jeleke anga manyemo fe ubiseka ni yoro ye awkado yoro dlanga do ma tugomi ubi minonche ubi nyamonche ninga taw nyamam boni yoro ko folena opma muro ko joni ministre jumbe yalma obi son nyamanga ta boy kadala gode ya nyama jumbe no bi jenai nyamanga to akadala o de ya to man kurani misra ka diminas wati dola ulu ye bolongono na oni meri dukene be fanya mana abana ulu fana ka do nyama ngode ku yemi abana ningara ga temeya moro ba ulu be wele bla awakado ma nyama ma miye awaje yo munu be communist moro awakado nyera la konu ma awakado koke e koko awa communist meri ko luna ta uka nyama bla uka dere ukanake awambu deli ko bulu dawdu suka folo bulu dawdu sula akanyeni komini ma arma jabate nyale ka fasire anya bo indicateur kono note ukasabali abinyana bo nga akaka kumanadi doni akaka kumanadi so be mo bi kule nu e mo kule kame adola ka awole doke mati chayawo ndesani nga laidu bita sanwo sa nyafo chugo mfoli segele don segele nga kewale kile man na kura nyama ngo indigire nona netembe ne kura yoro krefe memro nyama suma est-ce que à 1 km wasumia se doteni somia mana daji kabla Allah asuma to doron dede fenya ma doron dede jimi bi solo solo ka bo akoro la hawla wala quwwata uko ni ali ashidi ala ga guna ya amina ya rabbi wa kasuru kalanzo ba minna kalando hina de benemene chepe sepe wa ikol fon man dalire madna kura madna kura ke kasuru la de madna kura ni manga afora ko dépôt de transit ko nyamati me ko atemenze na yoro de do ka mana na abuna to ya sa ga teme ka tata yoro langa tuma dola nyama bi ke ko ado ika ndulati ro kono sadi mudubo ke ta kono wallahi non yere mona na fe dolati la kan yi ututa no kuma ya abana ala kan gisha yere kun toro ma na man ko ke ko bongo go eta santi na mal alaji amai baba ko madu ba farda kui yusu kuna funa mitemena l'observatoire mba leta l'observatoire ta kado kafo minye kado muruti ani kado bambanchi ya fari mini bangazika ko kubo farida ka sabuke kasara minye ambalema na le mana usroino alalla ku ya wuli ikado ko modor de grève de désobéissance ko ya ko wuli o kuma na yusu ka sabuke ko chamanye
bankasikaw udusu kuntiena inafo ambela jile ni sogo yara ka andu sukun kami chogomi kuna foni mene an fe ka foko jadi mauye ambale mau nansi yu bone udnina yusu ku tundimina umurutira ka muruti farida aywa yo farida ko kuma na nyama soro ka kola ku na kele jigiso juengalo kile muga anikile baye ka fo kasara minye ni sigida mausoro na bera jile kera civili uye ma keme ana kungamve a yusu kibaye kile fula konna la kwa gelera ko sebe otumana minye ka do kunye lasilike ka foko minye gouvernement e kunna ma wuli ka joke jona uluka lakana nkula kalakana jorofa okumana kulu na muruti ka do faso ka tabulu ma femi ka muruti ku bo farida aywa gouvernement refa na bora aywa we lasili minge lasili ikado ka fo abe ma hakli sigi abe ma kun abi ikado hakli sigi ki nyama jo femi ikado ka fo ku gouvernement e laiduta ka fo ko wulu masiri taba ka bara ku bina wuli ka joke bankasi na lamunu na gele munu soro ikado ka fo ko minyo anamno o famana kake wako ni nyo anawere kube laidu tawi atnu soro ni njoy na ubu lakana ku bulu la fero ubula hero fona lakana ikado la siliflana no communique flana o yi ikado ajira chugo mina o charina kuna foni cherisrauka minye rezo sociaux yi ka ajira ka fo ko bankasi ajamakulu ani ikado alamunu ko olu ewuli ka joke bela jele de kundo koi masuga nilo ni manyema marakebo ani société civile ko bede kun farala nyonga kani farida aywa femi karo ka fo muruti ku boke ka ikado nyeshi jamana ma ka muruti re farida kelenye okuma uyenga ni asiri kunungo ala musado ka wuli ikado ka fo ka muruti ka dabla femi juengalo kile mugani kile kwa nya fo chugomi femi kasara mi no yusro bai ka fo machama oni torala okuma ku ko ku te dore nyini ulu kallakana ubulla hero kallakana anu ka sigida ko sangani wati bingani ndebe takani yoro nunu segere jadi maufe aka jabu udamunu na yolu sorose jala sagu jamweli anika do dege sagu ko nunu mbela jile na lamunu kubaye ko makebe ani biswani flaina fo gorena ma reka kanafunu ya la se chugomina ko lutora ni ngoina alaka udayoro nema yusu femi gado ka fo kumben chamangera anisigi ka kuma chamangera hakilina falew olu bela jile kera bin yi ka do préfet mi no be bankase ani gouverneur mi be banyangara marabulo onyema yala nunu bela jile kumben ni ka do wuli ka jowla okuma kera sababu ye mi yi ka do muruti nu kumno farimi ndaw ya glon folo okuma ya glo ka sabu ke ko hakilina mi fole fleniye ani laidu min taril kuma ka mi ndira ko be jigisigi bo okuma olu ka lanyini re oye communiquer be mu fara oka okku la nyini ke marake ba bawfe ma nyemao mi nye franje fanga amanyema bawi ku ka ferene de wali betga nogoni fe jona ika do ukallakana sabatini yoro ko fole nununa nulu kala nyini no sabatira o kelebe mi kelete yoro shibli ka sabu ke ulubo dorone nofe o kumana ko ni o laidu tara oluye o ukuye wuli ka joke ka jira ka foko fe mi ka do jamana aka manyema munun tumbe ukayoro la ani marake ba ni ka do ko nyana bola munun tumbe jamana ere tola ku ka bela jile kata uka bara udamine ko munun balle du ka bara nu ka bara ro tarula ku ba nyini jamana ko luka ko hagla o tabala ko mina usega tu ka bara nu ka bara ro la femi ka do ka fo communiquer ay minjira o de ka fo ko jekulu mi no lutu yen ko labbe ka fo ku be muruti ere farida kelenye uyenga ni asiri ka fo gouvernement ka klisigi kuma ni laidu tale ko fe ku yu ka muruti glonvolo banga seka o kuma na ko ka do uyatu uyusho ni jito jigi o mi ka do ninga ni yenye ka ba jira ka fo ko dugude uka muruti ko ikado faso ka geleya sa ma otede ay waka muruti faso ma otede nga uka muruti o ba jira ka fo ko mi ka do ka fo geleya mi mbuka hakli ka to ola ay wa franje fanga ma nyema o ku ba nyini u fe chugo bela jire na uka lakana sabati uluka sigida ko fole nuna wa kulu fona makanye minye ku hamina ko folo doye lakana sabati le jamana silege nani na jadi mau chugo mi na ikado luka digu mbe nunga uka sigiro la aka wuli kabuka ku tale do ninke udaga yoro baye nga ko laidu tale do ka fo ku dabe wolo mana minye ni sigida mauye ku uka ikado uyusho ni jito jigi ukunye muruti mi farida uya glo mi AS kanda aleka nobla sibene anyabo observatoire kono ka bidon bole do yusu moro ambita sugula yananga tae ambita kaiba jabate anga chokoroba nyuma ambe afokwani sogoma no aminya kaka je kadwo kanye minye o kado
dɔn ko Mali moro olu ye dɔ kɛ a tɔ an fana ye dɔɔnin kɛ nka an denw fana bɛ yen moro denmisɛnninw bɛ yen a ka jɛ ka dugawu kɛ Mali bɛɛ lajɛlen inshallah ale ni Mama National Njayi Sibi k'u ka hakili ɲuman di Kayiba Jabate Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma amina yarabi ka lasegin k'an ye k'an ci ɲuman na o kumana dugawu fɛn fɛn bi kɛ jamana in basigi ni jamana in denw ka lafiya la Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ amin k'a sabu kɛ bi jumadon ye amina yarabi an ka taa sugu la Mangala ka Kamara un peu d'amour suffit. Tout le monde a besoin d'amour dans la vie. Besoin d'amour. Un peu d'amour suffit. Mais tout le monde a besoin de l'argent. De l'argent. Un peu d'argent suffit. Mangala. Kamara. Ale ko cɛkɔrɔba dɔgɔya man ɲi. A y'a fɔ bɛɛ ye. Ko ni min y'a dɔgɔya. K'ale tɛ maa si ta dɔgɔya nka ni min y'a ta dɔgɔya. K'a bɛ ko dɔ kɛ dɛ. Mangala de y'a fɔ. A y'a fɔ dɛ. Mangala kɔni y'a fɔ. A y'a fɔ. Jɔyɔrɔ dɛ. An denmisɛnninw bi fɛn dɔ fɔ ko ni tun ye adamaden kɔ faga la an b'a fɔ ko manmɔr. Manmɔr. Mangala de y'a hakili la. Sɛbɛ la. N'o manmɔrɔya kun ba ye dɛ. Denmisɛnnin ko fagalenba. I ye mulugulu ye. Non manmɔr. An b'a fɔ ko manmɔr. Non nin ye mansu de ye. Walayi desani. A terme bɛ changer sa. Wa a bɛ kɛ cogo di. Ala ka mun na amin. Moro Ablaye Manga groupe commerce Jati. An b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Moro ɲɛdɔn Antoine ale hakili ma to ko la. Ale dɔ fɔ fulaw ma. Maram Jalo y'o mɛn yan. Maram Jalo y'o mɛn. N y'a to a la. Nka Maram Jalo ma fɛn fɔ. Bokari So fana bɛ kankari da don o don. Ko Antoine bɛ min fɔ fulaw ma yan k'a tulo b'a bɛɛ la. Ko n'u ye ɲɔgɔn ye diɲɛ don o don. O ko nka ko n'u ye ɲɔgɔn ye dɔrɔn k'a bɛ majigi de kɛ k'ale kunbɛn f'ale ka kɛlɛ bɛ bɔ a kɔnɔ. A banna. Ko Antoine de bɛ nin kɛ bɔ a kan. Maram Jalo ma kankari da. Mais karisa ye kankari da. Ablaye wa. A jo y'o ye dɛ. Ablaye ma maa b'i kɔfilɛ fɛn min na a ka di i ye k'a y'i ɲɛ dɛ. I b'i kɔfilɛ fɛn min na a ka di i ye k'a y'i ɲɛ dɛ. Antoine. Antoine ko ko ne dɔ fɔ fila. Ko Antoine ko jo t'a la. Tɛ se k'a yɛrɛ bɔ filɛ. Jo t'a la. Bulo tɛ se k'a yɛrɛ bɔ filɛ. N'o tɛ an ka fulakɛ kɔnɔbani bɛ yan. Awɔ. Kamalen tɛ bɛrɛ nka kɔnɔ bɛ ko jaga jiginɛ. O de y'a to a tɛ maakɔrɔ bonya. Jajo ba taa. Jati. Ala ka wula ja. Moro an bɛ don sɛbɛn kɔnɔ. Sɛbɛn min n'an bɛ don a kɔnɔ. Moro o ti dɔwɛrɛ soir de Bamako. A ta dɛ. Soir de Bamako ni Ala sɔnna a ma don n'a nataw la. Min ye ministre de l'administration ani avocat dɔ politique maaw. Fo ka taa se avocat dɔ min ye société civile. Ani jama bɛɛ lajɛlen. A kun ti dɔwɛrɛ. Min ye avocat dɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Gouvernement olu b'a fɛ ka taa joona. Min ye avocat dɔ tiɲɛ yɛrɛ la. Min ye fɛn min bɛ yen. N'o bɛ se ka sigi sen kan n'o bɛ kɛ bɛnkan ye. Bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye min kɔnɔ bi. Moro nin ti dɔwɛrɛ maa si ka ɲinini tɛ nin ye. O ye avocat dɔ président de la république. Transition maa ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ye. A kumana. Ministre de l'administration territoriale. La décentralisation. Moro ale ni ministre min bɛ n'o ye fondation ministre ye. Moro ani ministre min bɛ n'o ɲɛsinnen don. Min ye avocat dɔ ani avocat dɔ min ye jamana a jɔnlɔmaw. N'o ye institution ye. Moro avocat dɔ olu u bɛɛ lajɛlen na fara ɲɔgɔn kan. Ani ministre délégué min bɛ premier ministre kɛrɛfɛ. Moro avocat dɔ n'o min ye bamayɛlɛma. Jamana avocat dɔ a ko taabolo la. Moro n'o ye réforme politique et institutionnelle min ye olu ni ministre de l'administration territoriale o bɛɛ na fara ɲɔgɔn kan. Moro dɔwɛrɛ tɛ avocat dɔ na sigi ka fɔ kɛ fɛn min bɛ yen n'o ye chronogramme. Chronogramme tɛ dɔwɛrɛ avocat dɔ fɛɛrɛ minnu bɛ tigɛ walasa an bɛ se kɔlɔsili ma ka sɔrɔ lafiya ka sɔrɔ gɛlɛyaba ma y'a la. Moro min kɛra kalo tile 18 Fasiriba ka fɔ la san 2020 ni kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ko b'a jira hali bi k'a fɔ malidenw b'a fɛ ka yɛlɛma don kow la. Yɛlɛma min avocat dɔ n'a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka bɛn kɔnɔ n'a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛda kama. Moro min ye nin ka kan fiyewu wa nin kan ka kɛ wa an ka jamana walasa ka kisi ni ka tila k'a tanga. Moro a mago bɛ fɛn caman na min ye avocat dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye k'a lajɛ fɛn minnu bɛ avocat dɔ kiiri fo ka taa se an ka jamana a sariya sunbaw ma ani fɛn wɛrɛw. Moro fo yɛlɛma ka don olu la ni yɛlɛma donna olu la moro a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn bɛn ni kɛlɛ o bɛ tɛmɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ mankanba minnu bɛ yen ni kalafiliw tɛmɛna
yalma ikado kalafli bama ele mali min be ni awakasa tandi ni na karta tandi ye mi nyana ke Allah nakira ya abito tarukula ne tan ma fuige abito tarukula ne tan ma fuige ya ma fuige moro mi awakado tiere la lingo mi vlane ibai ka fo wuli ka jode kembe sanga ani wati mi premier ministre ko sa na ale min blakata akilna min no awakado ale rebolo moro awakado mi tiere la nga sigi ko ga an bina jomunu ngono ani cheni munu ndo nangu kana sigi korole made ye mangan sabuya am sika kisika bolu machugo shila mina moro ako mi akana keka awa mi ka farni nyate kasoro awakado kono na fuye mani mamune ka na kete so nyumani ko awa ka laje mi anga jamana anye fe munu labenga bla abela jile ka fese wala sa awakado jamana mbisiki sengele ngantiza wala sa jamana nye tabi sabati note ko dokera jajeri fatala dokero la boy mambla anu desego kablede n'u bɛ fɛ an ka segin de kan an tɛ segin ka bilen dɛ abana sabu ko kala ninnu taara jamana denw haju minnu kun taara fatirila ka taa k'o ma ta bala abana o bɛ se ka kɛ cogo di abana n'o ma ta bala kɔnɔ an bɛ sira kɔrɔ de kan an ma kura ta dɛ premier ministre min ye awakado ministre min bɛ n'o ye awakado ministre de l'administration territoriale moro ale kɔni b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka ka fɔ kɛ n'o tɛ bɛn ka kɛ kelen kan bɛɛ lajɛlen ka y'a kɔnɔ min b'a to an ka jamana awa an bɛ min ɲini an bɛ min fɛ wa min ka ɲɛ an ma an bɛ se ka taa n'o sira ye cogo min na n'o tɛ k'an girin ko CEDEAO ko ten ko Faransi ko ten an dun ye kɔngɔlamunnu ni nɔgɔla min kɛ ka jamana ko bɛ muɲu k'a sabu kɛ an bɛ bɔda ɲini ni an o bɔda ma sɔrɔ an ka kuma muɲu ni muɲu bɛ kɛ fu ye dɛ kɛlɛ yɛrɛ bɛ kɛ fu ye dɛ Maimuna Dumbuya n'ale ka fɔ mori b'a dɔn ne bɛ min fɛ u ka ɲɔgɔn faamu ne bɛ min fɛ bi Maimuna a tɛ se ka kɛ n'o tɛ ɲɛmaa bɛ robinet datugu an da la dictature Mali mago b'o de la bi ni Maliden yɛrɛ dun t'o fɛ fana o sabu an delila kanabila ni batɛmɛsiraya min na nin ye an tɛ koron fɛ bilen n'o tɛ maa o maa ko i b'an kuru an bɛ kalo da i la walama an bɛ k'a jibina kɛ k'i senkɔrɔma cɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la sɔgɔmada in na ko M5 RP yɛrɛ kɔni o cira pepewu an bɛɛ kun boloma da yɔrɔ o min ye ko jɛkulu dɔ bɛ Sekumari Sisoko ninnu ni Kɔnima ninnu k'olu fana bɛna taa bloc dɔ former M5 RP la Choguel n'a ka maaw dɔw n'u ka maaw wa hali o jɛkulu fana bɛ tila ka ci a tɛ diya bɛɛ la parce que ni bɛɛ y'i ni da fanga kan Ala ma bɛɛ da ɲɛmɔgɔya kama nka a tɛ diya bɛɛ la maaw tugura M5 RP ja miirina wɛrɛw tun b'o la ni fasoko tɛ a dɔw kama maa caman kumana dɛ sabu maa si bɛɛ kun ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ dɔw ko k'u ka kɛlɛ kun tɛ fasoko ye nka dɔw ta bɛ ka gɛn ka jɔ u la sisan a banna minnu ta ye fasoko ye o fana dɔnnen don a banna nka dɔw ta gɛnna ka jɔ u la kaban koyi a banna ja fasoko kun tɛ Ala kosɔn ja yɛrɛ ko kun don caman an b'an kunnama lase n'an dabara ye nka n'i y'an sɛgɛsɛgɛ a dɔ la boli b'i fa dɛ a banna i bɛ tigɛ an caman na fo ka t'i cu an kɔfɛ a banna ma maa tɔgɔ fɔ nka bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn Ala k'an kunna ja amina yɛrɛ bi n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye Yusu k'a dɔn k'a fɔ an bɛ jɔrɔ ni min ye kɛlɛ kana kɛ fu ye a banna ni kɛlɛ kɛra fu ye an bɛ yan dɛ jamanadenw bɛ yan dɛ e ni ne o an bɛɛ tun bɛ kɛlɛ la o an bɛɛ tun tɛ kɛlɛ la anw ye kɛlɛ kɛ ni hakilina min ye u y'o sira bayɛlɛma politigimɔgɔw nan'o yɛlɛma o maa kelenw de bɛ girin na o maa kelenw de bɛ ko ɲɛnabɔ la hali bi u ma falen o ma falen o maa kelenw de don o de la n ko CNT sugu bɛɛ de don bɛɛ de b'a kɔnɔ yen a banna e tɔrɔ kelen bɛɛ diinɛ ni ŋaniya bɛɛ de b'o dɔn i yɛrɛ ni Ala cɛ walahi n'o tɛ anw ka jamana an y'an ka kɛlɛ kɛ kun minnu kama n'olu ma ta bala kun ma ye ko la an k'o fɔ o ka faamu wala dongo don o ka faamu dɛ wa don min n'a tiɲɛna minnu y'a bamayɛlɛma u nɔ don dɛ n'an segin n'an dakɔrɔ la ko Malikura ko ma ɲɛ sɔrɔ fiyewu minnu y'a bamayɛlɛma olu nɔ don a banna a ka fɔ ka bila ka b'a don Ala k'an kunna ja kunagoya tɛ kunaja min kɔfɛ Ala ka jamana ni jamanadenw ta k'o ye yanni ka tɛ de renouveau n bɛ segin k'ale ta ni y'ale ta min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko Garabali ko dawolonin dɔ kɛra ye ka taa maaw ka yɔrɔw dawolo Falajɛ Garabali la kɛ b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen
n'olu kɛra maa bɔnɛnenw ye k'olu ye i k'a dɔn damakasi kɛ ka t'o bila i k'a dɔn Ali Ongoiba tɔgɔ dɔ kɔ kan Ali Ongoiba o kumana ko kiribulon y'a wele ni k'a lamɛn k'o kumana u y'a ka kiri a kuncɛli ka jaabiw bɔli bila juillet kalo tile 4 nata la komini Sisi kɔnɔ ya tribunal min bɛ Bamakɔ o fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ kunungo alamusa don juillet kalo in tile 23 2022 sa in na fɛn min i k'a dɔn maa ɲɛmaa min n'o bɛ i k'a dɔn garabali ko ɲɛnabɔ kɛ n'o ye Falajɛ garabali ye ni baganfeere yɔrɔ de yo do baganfeere dɔgɔfiyɛ ko do Ali Ongoiba ayiwa k'a tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ sigidaba 6 na o tribunal kɔnɔna la o kumana ko min ye k'a dɔn maa dɔw k'olu ka yɔrɔ dawalona ko k'u bolominɛw k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ko kumana k'a taara jɔ o kɛnɛ de kan ka ɲininkali k'o ta k'a sɛgɛrɛ k'a sabu kɛ maa wɛrɛ bolofɛn ani k'a dɔn a ka yɔrɔ tiɲɛni ye o kumana ko min ye jaabiw ye o kɔni bɔlen o bilalen do ka juillet kalo tile 4 o nata kɔnɔ nka min ye k'a dɔn nin ko in yɛrɛ ye ko jɔn de jalakilen do ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ko Ali Ongoiba Ali Ongoiba ale min jalakilen do k'a ko k'ale dɔnko tɛ nin ko la ale nɔ tɛ bi a nɔ tɛ sini wa a ma maa bila k'a kɛ nka ko tribunal k'ale sigilen do k'o ka décision o ka ŋaniya kɔnɔ n'o ye décision ye o ka hakili o ka ŋaniya kɔnɔ k'ale dalen do a la i k'a dɔn k'a fɔ tribunal a jɛlen do cogo min k'ale dalen do a la k'a fɔ k'u ka jaabi k'a na kɛ tiɲɛ kan o kumana fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye sa Yusu ko in bɛ tali kɛ kabi 2021 utu kalo de kɔnɔna la min ye k'a dɔn mingɛyɔrɔ caman bɛ yen ani k'a dɔn k'a fɔ kɛsuniw fo ka taa se sobonyɔrɔw ma olu caman de tun bɛ garabali n'a lamini na ko maaw de dusu tiɲɛnen taara o da walo k'a sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛn ye Falajɛ garabali k'i b'a ye k'a fɔ ko yen de ko do o kumana ko fɛn min k'a dɔn ɲɛfɔliw olu y'a jira cogo min na u ko fɛn min k'a dɔn nin mingɛyɔrɔw ani sobonyɔrɔw ni kɛsuniw cayalen ko bingani de cayara ka bin musow kan ani ka bin maa wɛrɛw kan k'u bolola hɛrɛw minɛ o la ni maramafɛnw ye ko bandiya yɛrɛ de cayara nin yɔrɔ in na ko kabarew n'o ye mingɛyɔrɔnin ninnu ye k'olu kɔni camanba de nana kɛ ka yɔrɔ in lamini ko kura dɔ nana dayɛlɛ garabali kɔfɛ Falajɛ yen nɔ k'o ye i k'a dɔn o kɛra kataba n'a ni solasigi 6 ye maaw bolo ko ye olu tun man ka kɛ duguba camancɛ yɛrɛ ko sabu mingɛlaw dontɔ n'u bɔtɔ ani i tɛmɛtɔ ni mingɛyɔrɔ la ko bingani de bɛ ta k'i sɛgɛrɛ ni kabare ninnu don ka bɔ o kɔnɔna la n'a lamunu tɛmɛnin na fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ ko min ye maa minnu kun bɔra u sigiyɔrɔw la k'a sabu kɛ kɔlɔlɔ y'u sɔrɔ kɔrɔ marabolo ani camancɛ marabolow la ko kɛlɛ y'a sabu ye olu kun taga yɔrɔ bɛnnen don nin yɔrɔ in ma Yusu ko i k'a ye k'a fɔ ko kabi nin yɔrɔ ninnu dayɛlɛla ko dabo maa ninnu ye ko sunɔgɔ t'u ye ko lafiya yɛrɛ t'u ye déplacéw o déplacéw de tɔɔrɔ la fo ka taa fɔ a to ten bingani bɛ ta k'u sɛgɛrɛ cogo min i k'a dɔn degun fana b'u kan o cogo kelen na o kumana k'olu de i k'a dɔn maa ɲɛmaa dɔ bɛ yen ko Amadu Jallo a waati Amadu Jallo de wulila ka se sigida maa ɲɛmaaw ma k'a jir'u k'a fɔ olu bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni mingɛyɔrɔ ni sobonyɔrɔ minnu dayɛlɛlen filɛ u lamini na nin ye ko sanga ni waati kɔlɔlɔ de bɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ayiwa k'u yɛrɛ tɛ lafiya sɔrɔ cogo si la u ka sigi kɔnɔna la min y'o kuma fɔ ayiwa k'u y'a jira a la ko nin ko tɛ ko gɛlɛn ye ko nka k'a ka se jamana maa ɲɛmaabaw ma a ka taa kuma in fɔ olu ye walama a ka bataki kɛ k'a ci olu ma Amadu Jallo o ma k'ale ni ɲɔgɔnna ko ye ale kɔni ma taa o ko kɛ fiyewu o kɛ tɛmɛnin kɔ a taara gendarmerie la ka taa ɲɛfɔ olu fana ye k'a fɔ gɛlɛya min b'u kan u bɛ degun min na ni mingɛyɔrɔ ni sobonyɔrɔ maa ninnu bolo o kumana ko min ye k'a dɔn gendarmerie maaw olu fana ye jɛkulu wuli k'u ka taa yɔrɔ in lajɛ olu taara yɔrɔ in lajɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛna fɛn min fɔra ala la gɛlɛya bɛ ninnu ka sigi la maaw da fɛ yan nɔ o kumana 2021 utu kalo Amadu Jallo a ma i k'a dɔn a ko bila dagirinda la koyi o kumana ko min ye bingani walew ye ani i k'a dɔn ka maramafɛn banba maaw la k'u bolola hɛrɛw minɛ u la k'a dan tɛmɛna ka se hakɛ la a ɲɛ b'a la ko maa tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'a ye ko Amadu Jallo ye funankɛninw fara ɲɔgɔn kan funankɛnin minnu bɛ yen nɔ k'a tun ye olu yɛrɛ tɔɔrɔ ka ban sigida n'a sobonyɔrɔ ni mingɛyɔrɔ minnu bɛ yen ko funankɛninw dusu tiɲɛni kɛra kulu ye ka n'a bɛɛ da walo k'a sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛma minɛ ye bolola hɛrɛw k'a bɛɛ lajɛlen tan ka yɛrɛkɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu kun ka yɔrɔ ye nin ye olu de wulila sa ka taa damakasi kɛ i k'a dɔn Ali Ongoiba kan ko sabu ko de ye garabali maa ɲɛmaa ye o kumana Ali Ongoiba ko ale de ka jɔyɔrɔ bɛ nin ko la k'ale de nɔ bɛ nin ko la
ayiwa k'u taara ni ale ye 10e arrondissement na n'o ye lakana tigilamaw ka yɔrɔ dɔ ye ka taa ale ɲininka ale y'a ka ɲɛfɔliw kɛ nka a ma ɲa min kɔ k'u y'a minɛ k'a don bɛrɛ la o kɔfɛ sa ale min ye Amadu Jalo ye ale kɔni b'a ye k'a fɔ min yɛrɛ ye jama lawuli o min yɛrɛ ye nin wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ko gɛlɛya b'u kan Amadu ma wele tile kelen k'a ɲininka polisi fɛ a ma wele k'a ɲininka gendarme fɛ wa ale de kɛra a ko kun ye k'a sabu kɛ k'o ye garabali maa ɲɛmaa ye o de kan ka garabali koɲɛw ɲɛnabɔ ko bɛɛ taara suru ale kan nka u y'a ye ayiwa fɔta ninnu kalabatuw la u ye ale bila kanabila la fɔlɔ ko kanabila waati la tɛmɛ n'o liberté provisoire ye nka kunun ko u labanna k'a wele alamisa don a taara kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ sigidaba 6nan kɔnɔna la o kumana u y'a i k'a dɔn jalaki min jira ale la k'a ye maa wɛrɛw ka sigida maa wɛrɛw ka yɔrɔ dawolo ko k'u bolola hɛrɛw tiɲɛ k'a ye dankari u la ko damakasi b'a kɔ kan yan ko ɲangili b'o de nɔfɛ o kumana ale ko k'ale ye i k'a dɔn garabali maa ɲɛmaa ye o ye tiɲɛ ye ale de bɛ garabali kow ɲɛnabɔ o de ye tiɲɛ ye nka k'a fɔ k'ale de ye maa bila nin na a t'a dɔn maa minnu y'a kɛ a t'u kɛbaaw dɔn ale ma maa bila a la bi a ma maa bila a la sini wa a yɛrɛ nɔ tɛ a ma nin bisigi ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu ma tile kelen o kumana ko min ye min kɛ yɔrɔ ninnu ye ani sobon yɔrɔ ninnu ye k'a da waloni k'u k'a tigiw ɲini ale tɛ ale dɔnko t'a la a m'a fɔ maa ye k'a kɛ wa a yɛrɛ bolonɔ fana t'a la o tumana ko jama min sigilen filɛ nin ye kiiritigɛ bulon kɔnɔ ko n'ale ɲɛ b'u la n'u kɛlen ka damakasi k'ale kan ko nin kelen kelen si tɛ yen min bɛ se k'a fɔ a b'ale dɔn wa ale yɛrɛ tɛ nin kelen kelen si dɔn munna ale bɛ kɔlɔlɔ ta k'olu sɛgɛrɛ nin kɛra ale ka kuma ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye k'a dɔn ale kɔni dan bɛ jamana kiiri la ale nɔ t'a la bi a nɔ t'a la sini min ye ale lafasaba ye n'o ye avocat défenseur ye a fana kumana a ko ale ka client Ongoiba k'a ye dalilu bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan i k'a dɔn a nɔ t'a la k'a y'o bɛɛ da kɛnɛ kan ayiwa min ye k'a dɔn ko maa minnu y'a damakasi kɛ ka ɲangili ta k'a sɛgɛrɛ ko olu mana ni dalilu kelen ye min ye bolomadayɔrɔ kelen t'u bolo k'a fɔ ko nin de y'a to ko a fɔ ko ale de nɔ ye nin ye k'u tɛ se ka foyi jira k'a fɔ ko ale de nɔ ye nin ye o kumana ko o dɔrɔn kama u kan ka ale ka client mako to ko sabu ko dalilu t'u bolo u kɔni y'a ye k'a fɔ ale ka client ye maa ɲɛmaa ye u ye ɲangili ta k'o sɛgɛrɛ nka minnu yɛrɛ ye ko kɛ ko olu kɔni bɛ yen nɔ k'ale ka client tɛ k'ale b'a ɲini u fɛ u k'ale ka client mako to u ka kanabila daga a ye k'a sabu kɛ k'a nɔ t'a la bi a nɔ t'a la sini ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min ani min kɛ yɔrɔw sigili ten nɔ an ka jamana kɔnɔ ko sariya kow de b'a la ko ninnu yɛrɛ kelen kelenna si tun tɛ sariya kɔnɔ ko maa min tɛ sariya kɔnɔ gɛlɛya kelen k'e sɔrɔ e dun de fɔlɔ ye gɛlɛya ta ka maaw sɛgɛrɛ ko e ka tila ka kɛ damakasi kɛbaa fɔlɔ ye ko nin kɔni ye gɛlɛn k'a fɔ forotigi ma ko jɔn kan y'o ye a banna nin de ye gɛlɛn k'a fɔ forotigi ma ko jɔn kan don o kumana ko ale bɛ i k'a dɔn yafa de ɲini kiiritigilamaw fɛ u ka yafa a daga ale ka client ye n'o ye Ali Ongoiba ye o kumana ko avocat ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ nin ko ye k'ale ka client nɔ t'a la f'u k'o de faamu minnu y'a kɛ k'u k'olu tigiw ɲini o kumana kuma sonsorolen kan min ye jaabiw bilalen don ka juillet kalo tile 4 o nata kɔnɔ o kumana i b'a ye k'a fɔ ko min ye ale ye a ko ale dan bɛ jamana ka kiiri la wa ale hakilila tigɛlen ko ŋɔmiyirala mɔden k'a fɔ kiiri bɛ ŋaniya min siri a bɛ kɛ ale ka kanabila ŋaniya ye wa min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ale t'a fɔ kiiri ye a ye nin kɛ dɛ sabu olu de b'u ka baara dɔn nka ale kɔni dan b'u la k'a fɔ n'u b'u ka baara dɔn ko tilennenya fana don u b'ale jabajɛya Ale Ongoiba k'a dɔn a ka kumakan kɛra nin ye Adama Jabate ka nɔbila ye nin an y'a bɔ indicateur ka bidon bolo Moro ani y'o bila min ye banbanci kɛlɛli la Mali ni Niger ni Burkina Faso ninnu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn dɛgɛ minɛ aw k'a dɔn ka aw min ye hakilina kuraw ta min b'a to banbanciw bɛ kɛlɛ ko kɔni o ye jagoya ye nka Moro aw n'i y'a jateminɛ min ka dɔn min kɛra aw Burkina kɔsa in na ani Niger ka taa fara Mali kan Moro ni jamana saba minnu filɛ nin gɛlɛya bɛ ninnu de dala ɲɔgɔn fɛ koyi min y'o gɛlɛya tɛ se ka ban cogo si la ko ninnu bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ni ka tila ka bɔ da kelen fɛ Moro awa min ye fasiriba ka fɔ la n'o ye Yakuba Ndaw ye ale a ko min ye tiɲɛ yɛrɛ la u k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn u ka segin u ka kow kan k'a lajɛ ka min ye wolomasiri taba ninnu bɛɛ lajɛlen jamana saba k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka jugu kelen kɛlɛ Niger de kɛ bɛ k'i sama ka bɔ tɔw la k'a sabu kɛ olu ka burudamɛ kɛ ni min b'u kunna ye ko Basum ale yɛrɛ tun ye banbanci dɔ ye a n ko banbanci kɔrɔ don ale ye banbanci ko Basum Basum kɛ Basum
nga adugubanye sum ke no tanga bate ngo mado bega labe ka fana kama olu mayne imo jaye olu mayne an go ngo alaka doni siguku a kelengelempe u kelengelempe mi ba to min bu nyina maliko anyi ni danga ke ya fo ala ko ke no te ko be kaloe abana makoroni tata bulu ni wa awo umam bugo dola wa ay kamna la da ba ta bulu o tame umam bugo dola wa sablo kono wa o yo katama sinye folo e kasoro ka ire lamni ni musokoronu yo ku bina le kungonya na ko aga premier ministre ja muso ter muso de isu ba muru kala tigo te ya no nere ko ali katota jume am so ter muso mingara premier ministre ge ni o taifa na bege am to ka france ka tabuye finingulo ike deuxième ge mo ga finingulo o mo ga finingulo de gota go misu salike no ntoke muna be ngano ni imo mana mani dolla je fo fuzukule ini makorona seria keti makoro fe ko maninye abara makoroni moro ko sika kechugo chila moro no malla je ka faransi bla krefe ku nyeshi Niger de deselembo la kaire saraka faransi makasa wu ga basumui awo kusum no te banga bate to ko loyi Niger sum bro aw mi tiera la ko ka ko be dabla kanyina faransi ko ka laje aw ka do alibi ka laje ka feres ko bele jele ke mi tere ka nyini rishife wa ko rishi ki dado ma ka po jamana politique la na rishi wele mi ngama abo demende ke bro rishi ka trate fenware la ameku ye ma coloniser ya wallahi no boray coloniser kala nunde kafiru ye moro ko munu nye ko oni maude moro ko ni bela jele ko ni fude ku ka laje miye uko lu toy u ka laje ka awkado miye bela jele ki fanga farajwanga no kera moro ko awa miye bamba jumunu vlane kambe dankaru la ko ala tigeleya mata mbo na irete koyi aminyo malasa de la Nations Unies tise ka mbo Union Africaine tise ka mbo Faransi tise ka mbo sede au kerebete ero imwa ko ni kutewu ini European uru damadone do sabu Putin ulu moloji jina ka ba ota abana ota ire leburi dara kena ka Vladimir no muro ka rishitwa jamana kono ande la ka fwa sokoram nunu be kundia wallahi go yoro ala no birgi blenen lara to ko di mayambu birgi ceramique oye boko glanro jigoroni jigoroni birgi blenga yoro me mayambu yande gudronda ire la birkit voilà usine mingbe birkit céramique otumbe boko bolu nunu shietu ani cafetière nunu olukumbo de la boko la jigoroni o fla jigoroni awo ende sani o ya soro sogoma obe baginda obe jiridew nonobo ka fin abana o miye koma taxi ni itemon olu tunte fininge febe wa olu pe fininge fembe koma navu kunte wa koma navu kumbe kata fara ikoma nunga o ya soro somexi ko fana bi abana amana gwele ya chugo na tara somexi la ba soro abana kata SMB kati SMB Sonarem kati wallahi ala latele centro de markala Sonarem ire de ya anga sanbo yoro folo ya abana nga betchena petachena pen na ko fedo burtan wurtua agissement structurel a fen nuni ala murala ka nguna ja ala ka sawu manama murana da ni ala ka je ka ko ni awai do mi kuna funi bebe tente ko ni ani good luck Jonathan ganna ni anu ya pep abugorodo ale good luck yera ka sigero dini mayandro yo de fo abe fefe no fe yo de ala ngam su nyina ere nuvola mata fo karde bana to ni minum ya bana to munum ya anga nyana kala me kelenama ambe ala je ni sondage ke ni mi bisu ni mi be mante jago ya furula ya ane jago tekere o kono te kan fe wala anda be janye furu awo kono kelini ala ka nguna ja ami ala ka sawu manama ni ala ka je yusu anna bita nyongriya sabu fasile sebe on wire wole do doni o min soro la ka daja maklo ka kunyeni ye ana folike ma doye soro ka kusoni ka saukuru foli yamba folo nere bala musu damba kankoro muso fo no e fantasa no we bangon tunala mi ye
Fure Jabi an b'ale fo Bangoni plateau la o ye n den ye an grand frère Kɔrɔba min bɛ an fa place la bi Vieux Yatara Edouard an ka foli ba ye ka Gawusu Kulubali fo an kɔrɔkɛ ye kojugu wa Adama Touré président a tɛ tɛmɛ ale ka France sigi la abada a n'a jɛɲɔgɔn kɔni o kuma an bɛ k'an bɛɛ da dɔgɔkun laban ye bi an bɛ dugawu kɛ Ala ka dɔgɔkun kura jira an na an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan bɛɛ ni cɛw ka kulomajɔ la ani ɲamadali la aw k'an bɛn.